Alaq makkiya 19 aya. Ala kira sallallahu alaihi wasallam ee kuma b'a kalama cogo min ye suran 96 de ye, nka nin de ye kuranɛ suran fɔlɔ ye, aya 19, kelema 72, harafu 281. Nin suran de ye fɛn fɔlɔ min jiginna ka mɛn kuranɛ la. Nunu wal qalami nana o kɔfɛ, Muzamil nana, Mudasir nana. O tuma na Iqra dɔw ko Mudasir de bɛ da o kan. Nin yɔrɔ la sa, i k'a dɔn ala kira sallallahu alaihi wasallam tuma min ni ale y'a dɔn ni a yɛrɛ ka adamadenya yɛrɛ dacogo ye, o tɛ adamaden mana jateminɛ, i b'a dɔn k'a fɔ ko ala tana batu fɛn tɛ min bɛ se ka marcher. Ala kira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ bɔ kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa Hira kulu kɔnɔ ka taa ala batu. Kosa na kuma lasurunya na, Khadijatu tun bɛ a sirafana d'a ma, a bɛ taa su damadɔw kɛ, a bɛ segin ka na, a bɛ taa su damadɔw kɛ, a bɛ segin ka na. A tora o de la sa fo don dɔ Jibril nana a ma. Jibril ko ko iqra. Aa, a ko kalan. Aa, ala kira ko ko ma ana bi qari, parce que mantiqiyan mantiqiyan yamaruya in ka na, o ye mantiqiw de ye, naturellement o kan ka kɛ. Mais ala kira fana k'a fɔ ko ne tɛ kalanbaa ye, wa nafu in fana mantiqi la annahu bashar lam yata'allam. E man i denmisɛn de i b'i cogo la, i b'i cogo la kabini i denmisɛnnin ma ka na bila fo nin yɔrɔ la, i ma kalan kɛ, i ma dɔnni ɲini mɔgɔ bolo. N'a fɔra ko e ka kalan, i bɛ mun fɔ? Ayiwa, a y'a bisi, a y'a bila, a y'a bisi, a y'a bila. O de ye ka tadiribu kɛ k'a lakekuya ani k'a deli kalan na. Ɔ, ni kalan yɛrɛ daminɛ, an kuntigi yɛrɛ bisira kalanden min ko wala bangebaa min mana fɔ ko ale den tɛ bɔgɔ kalan na, a na gɛlɛya dɛ. Denmisɛn f'i k'a dɛsɛ dɔɔnin, wala n'a o ma faamu dɔrɔn, o bɛ kɛ baara ye, o ni juguya tɛ kelen ye. Ɔ, o tuma na ala kira sallam, Jibril k'a ma iqra bismi rabbik, sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye. O la a ye kalan kɛ, a seginna ka na ka na fɔ Khadijatu ye, awa ko lahalayaw fɔ a ye ko zammiluni zammiluni. Awa, u ye birifani biri a la. O tuma na Khadijatu labanna ka se Warakatu bun Nawfal ma, ale ka mɔgɔ de tun y'o ye. A taara ka taa ɲɛfɔ a ye, o ye lajɛli kɛ ka jaabi di ko nin de ye namusu hɛrɛ ciden ye, nin ye hɛrɛ ciden de ye, i k'a dɔn baasi foyi t'a la. A ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ne b'a nata don min ni i ka mɔgɔw tun b'i bɔ, hali tun ka kɛ ne ɲɛna. Ala kira ko yala ne ka mɔgɔw bɛna labɔ? A ko o bɛ kɛ, maa si ma na ni ɲɔgɔnna ye fo k'i juguya. Kira ka ko daminɛna o cogoya la ko la yukhzika Allah, ala t'i malo, i bɛ dunun ta, i bɛ hinɛ fantanw na, i bɛ sinjiw tugu. Ni maa maa b'o kɛ ni ala ka diɲɛ, ala t'i malo. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kalan n'i ma tɔgɔ ye ma min n'a ye danfɛnw da, a ye adamaden da kabini joli la. I kalan, e ma ale de ye masa ɲuman ye, ale min n'a ye maaw kalan sɛbɛnni na ni kalamu ye. Sɛbɛnni ni kalamu ye, sɛbɛnni jɔda ka bon kosɛbɛ dɛ. Tuma dɔ la ni fikiyatigiw bɛ baara kɛ ni maa bolonɔ ye ka kiiri ka n'a ye. Naam, allama allama linsana, a ye adamaden ladɔnniya fɛn na n'a kun t'o dɔn. Tiɲɛ don, adamaden adamaden bɛ yaada ka d'a kan n'a y'a yɛrɛ ye ko a kɛra setigi ye. Adamaden ye fɛn sɔrɔ, adamaden yɛlɛma ka teli kojugu. Naam, seginni o bɛ ka taa e ma de ma. E ka ne kibaruya mɔgɔ la n'o bɛ jɔn fatantiya tuma min na a salila. E ka ne kibaruya ni a kɛra kana kan wala n'a ye yamaruyali kɛ ni Ala ɲɛsiran ye. E ka ne kibaruya n'a nkalontigiyara k'i kɔ don ka bɔ limaniya ma, yala ale m'a dɔn de wa k'a fɔ Ala a b'a ye o dabila n'a m'i fara an bɛn'a minɛ ni tonsi ye tonsi don a nkalontigɛlen don a fililen don a ka a ka sigida wele an fana bɛna an ka malikaw wele malika miteriw kala o dabila kan'a batu sujudi bi ala ye i k'i gɛrɛ ka da ala ma. Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu.